على الله توكلت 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 على الله an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Jani.ml FM ale sugandili la wulada in na an ka kibaruyaw olu belebelebaw bɛna tali kɛ min kan an b'o da aw tulo kan k'a fɔ ko bi ye juma ye min ye bato minnu n'an y'olu kɛ juma na sa Ala ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka taabagaw la Ala ka mɛn ka saraka b'u ye si ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a d'a ma Amara Nuhu Keyita ale bɛ yan ka fara ne yɛrɛ kan yaasa ka se ka nin kunnafoni ninnu d'aw ma bi wulada in na Amara anw kɔni bɛ sɔn ka taa Segu han aha misiki tɔgɔla dɔ de ye bi ye i b'a dɔn ko anw ka Mamu Dafe Segu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ minnu bɛ misiki ko ɲɛnabɔ ale b'o tɔn na bi n'o ye comité international de musique ye ale ye o maaba ye bi donc san o san juin kalo tile 11 o ye misiki tɔgɔla dɔ ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Segu bi su in na fɛrɛ kɛnɛna sigi fondation sur le Niger la est-ce que an bɛ bɛn heure ma tuguni n'an bɔra yan 21h an bɛ bɛn a ma ayiwa an kɔni n'an k'a kuru kan kibaruya tɔw la sa jungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli o fɛɛrɛ kuraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ Burkinakaw fɛ yen k'u ye maa dɔw minɛ gendarmelakaw ye maa dɔw minɛ minnu kɔni bɛ ka carburant n'o ye taji ye k'o suɲɛ ka t'o feere bamaciwale n'u ka wale kɛbaaw ma Egyptekaw olu ka su min bɔra Magan ɲina maa si ta man ca k'a bɔ ko 48 wɛrɛ yera dɛ dɔ bɛ ka fara a su kan Faransikaw kɔni jɔrɔlen don nin waati in na ka sababuya kɛ denmisɛnnin fitinin minnu b'u fɛ yen Amara n'olu bɛ kalansow la nin ye kabako ye dɛ jatigɛli sɛbɛn minnu bɛ ci bɔlɔlɔ sira fɛ olu bɛ k'o de ta san k'o kɛ ka ɲɔgɔn jatigɛ terroriste ye faali minnu kɛ u ye maaw kɛ cogo minnu na k'o kɛ video ni fɛnw ye Faransi yɛrɛ ekɔliden denmisɛnninw dɛ a jɛrɛ la terroriste tun tɛ kunbɛn han wa ko denmisɛnninw fana bɛ kɛ k'o kɛ u ye dɔ minɛ o la fɔlikɛla dɔ fana bɛ Américains fɛ yen ale fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ko BCEAO ko na Ala sɔnna a ma e ko nin kalo in tile 22 tɛ de sini tɛ de ko u bɛna wari sigi sen kan cogo sugu la c'est comme Orange Money ko bɛna an ka wariw kɛ Orange Money ɲɔgɔnna ye BCEAO e ko n'o kɛra Orange ale tɛna monnaie wɛrɛ don anw na ka fara ni olu ka monnaie kan dɛ nka an k'a lajɛ fɔlɔ min da ka di parce que yɔrɔ min nafa ka bon an bɛ taa ye de an na dɔ fɔ o kuma na an ka senba biribiri maaw olu fana bɛ labɛn na u kan ka taga Jeux Olympiques la ko ɲɔgɔn lajɛ kan ka kɛ sa yaasa I ka se ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa Jeux Olympiques la o baaraw bɛɛ lajɛlen olu sigilen don sen kan sa sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye aw bɛ se k'a faamuya cogo min na k'aw to Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an ye kibaruya sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen n'o ye politikimaaw ye olu tun bɛ ka wulikajɔ dɔ labɛn wulikajɔ min n'u y'a kɛ dibidibi la n'u yɛrɛ b'a fɔ a ma ko réunion clandestine Amara surunalidonbagaw olu ye kuma daminɛ ani u masurunamaw yaasa ko in yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ ka dɔn kun a ko kɛra cogo di yɛrɛ a bɛ ka don a bara kɔnɔna na sisan an ye min sɔrɔ munumunu salo ni sɛgɛsɛgɛliw la Amara maa ninnu yɛrɛ alamisa don ja u minɛna fitirimagɛn waati ni o ye nɛgɛ kanɲɛ 19 ye minisiri kɔrɔ Musafa Diko ale ka so Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI maa minnu don a yera k'a fɔ ko jɛkulu min ko ale yɛrɛ tɛ fɛ furancɛ fanga ka to senna tuguni olu ka maaw don ni o ye déclaration min tɛgɛnɔ bilara mars kalo tile 31 o jɛkulu maaw don wa ko kibaruyaw la maa ninnu tɛgɛdalew kan sɛbɛn min sɔrɔla u bolo o ye sɛbɛn ye sa min ye ɲɛda 5 ye a bɛ fɔ min ma ko papier ko yaasa ka se ka maaw bila wulikajɔ la wulikajɔ min ni o bɛna kɛ sa ka kɛ ni fanga yɛrɛ kan sɔsɔli ye min ye kan sɔsɔli min bɛ tali kɛ
furancɛ fanga banni ko la sabula k'u ye laɲini kɛ kiiri tigilamaw fɛ yen kiiri tigilamaw ma jaabi d'u ma n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka parti politique baaraw kɛ a na kɛ sa jɛkulu in u tun b'a fɛ k'a yɛlɛma yanni suspension ka ban k'a kɛ baarakɛla ye u tun bɛ sɛbɛn minnu dilanna o ye statut de règlement ye min bɛna bila u ka tɔn in na n'u tun ye tɔn in yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ kɛ ko A31 o sɛbɛn in ko gendarmelakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka to o de sɔrɔ u bolo réunion kɛyɔrɔ in na Amara nin ni samɛ cɛ ka jan dɛ ayiwa ko n'i ye a ko jateminɛ komi an y'a fɔ cogo min gendarmew ye maa minnu minɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 Mohamed Ali Bakiri ale ye ministre kɔrɔ ye min ye Samba Kulubali ye o ye électronicien ye Abdurahmane Korera ale ye ingénieur de téléphonie ale bɛ Asma la min ye Laya Gino ye o ye économiste ale bɛ FSJP la FSEG la Moulaye O Aïdara ale ye parti PDS maa ye Moustapha Diko Adema PASJ Mamadou Traoré président du parti Union Amadou Maïga vice-président et professeur de l'université parti RPM ale bɛ Kabala université la Yaya Sangare Adema secrétaire général Malé Kamara parti CNDR o y'o maa ye Mamadou Traoré parti alternance pour le Mali ko nin waati in na Amara sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ la a fɔ min ma ko enquête k'a bɔ ŋunu na k'a baara sigi sen kelen kan yaasa gendarmelakaw olu ka baara in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min nin ko in kɔni n ye min f'i ye aw b'a fɔ cogo min na tubabukan na an k'an sigi k'a ko tɔ filɛ affaire à suivre o tɛ n'an bɔra yen dunko juguya ni yuruguyurugu ko ta nasira fɛ jamana yɛrɛ ye fɛɛrɛ kura minnu tigɛ sa n'a bɛ fɔ ma ko refondation de l'État olu kɔni ye baara dɔ sigi sen kan sa commissariat au développement institutionnel n'o ye jɛrɛ ye k'a yira u la baara bɛ se ka kɛ cogo min na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ k'u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan fɛɛrɛ in kan ka lawaleya san 2023 ka taa kun fori san 2027 o baaraw kɔni bɛ sen na Tombouctou ka manuscrits olu y'u jɔyɔrɔ yira tariku kɔnɔna na l'américain u ye fɛn yira olu la min ye exposition senfɛ sa exposition min sigira sen kan ONG sauvegarde fɛ u y'a yira k'a fɔ ko Sabama DCI ale ka manuscrits minnu bɛ tali kɛ diinɛ ko la n'o ye silamɛ diinɛ ye yɛrɛ kisi ni yɛrɛ tanga ni diinɛ ye ko min ye manuscrits ninnu kɔni kumakan y'o ye kalo kelen kɔnɔna na sa Virginikaw fɛ yen u taara nin yira l'américain na Mali yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min ye technological college ye baara ninnu kɛr'o la américain fɛ yen ko ka se k'a yir'u la k'a dɔn k'a fɔ min ye manuscrit bɛ Tombouctou nafa min b'a la nin waati in na Amara olu bɛ se ka dɔn cogo min halisa o ko in kɛnɛ kan Mali ye fɛsɛfɛsɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jaa diɲɛ kɔnɔ université fɔlɔ sigira yɔrɔ min na Tombouctou b'a la Sankore kalanden 2000 o de tun b'a kɔnɔna na minnu tun bɛ kalan kɛ Tombouctou ale dugu kɔnɔna na o ti bi ko ye dɛ ko américain yɛrɛ u y'u sigi k'an ka maaw filɛ sa u k'a y'a ɲɛfɔ an tɛ dugawu kɛ u sera ka taa nin min kɛ u ka n'u ɲɔgɔnna kɛ an yɛrɛ k'a ye yan an k'a dɔn k'a fɔ nafa min bɛ an ka sɛbɛnkɔrɔw la n'o y'an ka manuscrits ye sira wɛrɛ fɛ maa 220,000 o de ye maliden ye bi minnu sigilen don kɔ kan ni kɛlɛw gɛn ka bɔ u sigiyɔrɔw la diɲɛ serege 4 ka jɛkulu min bɛ n'u sigilen don maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila sa n'o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés ye ale kɔni ye kiimɛli kɛ sabula juin kalo tile 19 o ye maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu tɔgɔ la don ye maliden minnu b'o la sa maa bɛɛ 220 in fɔra o de senfɛ k'u fanba kɔni bɛ jamana mun kan sa o ye Mauritanie Burkina Faso ani Niger ye u kɔni min ye basigibaliya ye ani kɛlɛw de y'a to u y'u sigiyɔrɔw bila kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw ka gendarmelakaw y'a yira k'a fɔ k'u y'u tɛgɛ da maa kan maa minnu kɔni n'u tun bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ n'olu tun bɛ ka Burkina yɛrɛ taji suɲɛ février kalo tile 4 ka na se juin kalo tile ka taji suɲɛ ka taa feere terrorisiw ma gendarmew ko nin ko in k'u sera k'a dɔn cogo min kamalen dɔ bɛ yen ale kɔni ye o ye 190 de b'a bolo a bɛ munumunu salo kɛ ka bidɔn lankolon fara ɲɔgɔn kan n'a y'u fara ɲɔgɔn kan a b'i kari ka don
sɔrɔdasiw ka daga dɔ kɔnɔ a bɛ taa f'a ye tewu a bɛ bɔ comme sɔrɔdasiw ka yɔrɔ don maa ti kiiri da ka k'a la ja kamalen a bɛna taji de san da su la olu fɛ ka taa wantɛrɛ terrorisiw ma gendarme dɔw de y'a ye k'a fɔ nin waleya in cɛ in bɛ bɔ kisɛ t'a ka jaba la maa tɛ maa min dɔnnen a kɔni bɛ nin waleya in na ten kudayi olu y'a nɔbɔ ka taa lajɛ sa a bɛ taa taji bila yɔrɔ min na Wagadugu yɛrɛ kɔnɔna na k'o dɔn n'a y'a sansalama ye katakataninw b'a fofo ka taa n'a ye maa ninnu sɔrɔ yɔrɔ surumaw na ni katakatanin fana sera a danyɔrɔ la tukɔnɔ wotorow olu b'a tɔ sanni ka taa di maa ninnu ma gendarme yɛrɛ taara dɔ san u fɛ koyi olu b'a ko kɛ ten de o u y'o san ka na n'o ye tuma min o b'a sɔrɔ k'a fɔ ɲɛmaaw ɲɛna ko wa k'u b'u minɛ litiri ba 4 750 a tun b'o de bɔ tile kɔnɔ cɛw ka ca dɛ ati wa ko a ye min feere terroriste ma ko maa si t'a da dɔn bidon 190 a bɛ minɛ waati min o de yera a bolo wa a bɛɛ lajɛlen kelen kɔnɔna na sa aw yɛrɛ ka kuma 20 litres tɛ yan 20 litres bu dɔn i yɛrɛ k'a tɔ calculer a kɔni kamalen a n'a nɔfɛmaw bolo u bɛ ninnu bolo laginɛkaw fɛ yen ko u ka maa mafalen 2 minnu bɛ baara kɛ u ka kunnafonidilaw ka sɛgɛsɛgɛli soba dɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni olu nɔ minɛna sabula k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye radio so ni télévision so minnu bɛ Laginɛ kɔnɔna na ko min ye sɔrɔdasi fangaw kɛlen don k'olu san bi ko ka olu bila baara la maa 2 in ale o ye Jɛnɛ Jaabi ye ani Taweli Kamara k'u kɔni olu tun ye commissaire autorité de la communication na Laginɛkaw fɛ yen k'a yira olu la fana k'a fɔ k'u ka musaka sara min ye Laginɛ wari 1,000,000 a n'a kunkanfɛn k'u k'o sara o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wa u ka baara ko fana e ko nin t'o bannen ye de sabula a yira k'a fɔ k'u kan ka kalo 8 u kan k'o kɛ kaso la sabula k'u ye kuma minnu fɔ olu minnu yɛrɛ kan ka kɛ ko ɲɛnabɔbaa ye n'olu yɛrɛ kɛra tasuma dadonbaa ye ko a ye maaw ga o kamana na kosɛbɛ Amara o kɔni Laginɛ ko u ka kiiri kɛra hijiden minnu bɛ Egypte tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko maa 500 ɲɔgɔnna fɔra ko fatura olu la nka nin kɔsa in na sa u ka jamana lasigiden minnu bɛ Magankaw fɛ yen ko maa 58 wɛrɛ su ko jatera ka yira o b'a yira sa k'a fɔ ko bi na Egypte kɔni ale ka su yɛrɛ taara a yɛrɛ sɔrɔ sa 658 na Egyptian ko ɲina hijita kɔni a kɛra kasara ye olu bolo sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna hali bi k'a dɔn k'a fɔ maa hakɛ min bɛ yen ko n'i ye su yɛrɛ jate minɛ maa 1,800,000 o de tun bɛ hiji in kɛnɛ kan nka min ye arabuw ye olu kun ka dɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen ye Asie jamana de jama kun ka ca kosɛbɛ ka sɔrɔ ka nanzaraduguw daw ka farafinna ale ta kun ye 11 ye Afrique du Sud kaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen ni o ye da ye ale ko ale n'a sen bɔ fanga nɔfɛ tuguli la koyi ko sabula ko min ye fanga maaw ye k'u bɛ ka mun kɛ nin ye k'o ye siya welema kɛlɛ daminɛtɔ ye Afrique du Sud assemblée kɔnɔna na ko o la kɔni ale min ye kamalen dɔ ye sa no o ye Ronaldo Gomes ko ale kɔni ye kuma fɔ kuma minnu tɛ bɛn no o ye siya welema kɛlɛ ye ka siya welema k'o sinsin u y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ka ko nin y'a bannen u tun y'a dulon nka zena kɔni u y'a gɛn ka bɔ bɔsabulon yɛrɛ kɔnɔna na pewu maa wɛrɛ na ɲini ka bila ale nɔ na BCEAO ko juillet kalo tile 22 n'ala sɔnna a ma anw fanfɛ jamanaw la n'o ye UEMOA jamanaw ye k'olu bɛna wari cari cogo sugu dɔ sigi sen kan min bɛ ko Orange Money ɲɔgɔnna sa i ka wari kɔni i b'a sɔrɔ kudayi i teliya la bankiw u n'olu na jɛ ka nin baara in kɛ ko min ye wari kunfɔlɔw kɔni ye k'olu bilal'u na daminɛ ka baara kɛ ni a ye juillet kalo tile 22 sɛbɛn in k'a sɔrɔla BCEAO ale yɛrɛ ka sɛbɛnna bugunatigɛ sɛbɛn dɔ la min bilalen don ka bɔlɔlɔ siraw fɛ kibaruya di ta na siraw la Faransikaw fɛ yen kabini mars kalo tile 20 ko sigana kɛlen don denmisɛnninw caman na denmisɛnnin minnu bɛ lycée kɔnɔnaw la lycée min bɛ yen n'o o ye francilien ye ko a ko in daminɛna ye o département kɔnɔna na sa ko denmisɛnninw banbanciwale ni jugawale kɛ bɛ jajugu minnu bɔ u bɛ waleya cɛjugu minnu kɛ u bɛ maafa minnu kɛ sisan ko Amara Français ko ja mɔntelenw de don bi
olu kun t'a fɔ k'a bɛ ka k'anw fɛ yan sisan ko denmisɛnninw bɛ ka min ci ko jaw tɛ han ko fɛn mɔntelenw karabalenw de don ko ka mɔgɔw papa n'a ye a bɛ ɲɛdɔn k'u ka denmisɛnninw olu b'o de ta sa k'o cici ɲɔgɔn ma maa ninnu ye binkaliba minnu kɛ diɲɛ kɔnɔna na u ye explosion ba minnu kɛ u ye janjugu minnu da maaw ɲɛ u ye maa minnu fa ko hali kɔsa in na ni sikaw fɛ yen bamajuwale kɛba min bɛ yen n'o yɛrɛ Rashid Kasimi ye ale ye wulikajɔ min kɛ ka maa fila minɛ k'olu bɔnɛ u ni na ko min ye denmisɛnnin ncinin dɔ kɔni ye sa ale de y'i ta kɛ nin cili ye lycée dɔ b'u fɛ yen u b'a fɔ ma sa ko Malakoff o ye Hauts-Seine ye yen kɔnɔna na sa k'u kɔni taara kamalenin denmisɛnnin fitinin dɔ minɛ k'ale bila garde à vue la fɔlɔ somaw ko olu jɔlen don ko sabula ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka wuli yaasa ka se ka nin ko in kunbɛn cybercriminalité parquet min bɛ parikaw fɛ yen ko nin ja minnu b'ale bolo nin sɛbɛn minnu b'ale bolo nin waleya minnu bɛ ka kɛ bi k'a ka ca ni ba n'a si ye est ce que denmisɛnninw yɛrɛ tɛ ka jawuli kɛ jamana in kɔnɔ yen nka bi faransikaw ko montage don dɛ ko terroristes tɛ ko a bɛɛ ye montage ye ala kɛra montage ye pour que Basigi ka se ka don olu yɛrɛ fɛ yen nka n'a b'anw fɛ yan terroristes don k'o sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na New York kaw fɛ yen u ka kamalenin dɔ san 18 ale kɔni y'i fa dulɔ la tewu k'a bɔɲɔgɔnko dɔw cɛ ka k'a kun New York dugu kɔnɔna na sa u ka autoroute ba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Belfort Hill a y'o siraba jan kelen in de minɛ sa a kɔni a falen volant kɔni o tilara la ale yɛrɛ taara i kari yɔrɔ dɔ la sa a ni tora a la maa minnu tun b'a kun ko halisa ko olu bɛ saya ni balo cɛ denmisɛnnin fitininw ko olu de kɔni kɛlen don bi New York mobili bolilabaw ye ko ɲɛɲini bɛ ka kɛ a ko la dɔnkilidala min bɛ Américains fɛ yen n'u b'a wele ko Travis Scott ko ale fana minɛna sabula a kun falen don a ye ko kɛ ko min ti bɛn Miami kaw olu fɛ yen Floride o kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka kunnafoni gafe min bɛ yen n'o ye Skid News ye olu y'a yira k'a fɔ ko kamalenin san 33 in ko a minɛna ko sabula ko a ye dulɔ min k'i fa ka taa manamana ko kɛ u ka bato dɔ kɔnɔna na Miami kaw fɛ yen k'o de y'a to k'u kɛlen don k'a minɛ ko wa ko dɔnkilidala min don a ma ka di han arabu dɔnkilidala don k'a dɔnnen don kosɛbɛ k'a kanangolo bɔ ka d'a ye k'i pɛrɛn ni dulɔ y'a ɲɛ bila ze a n'a dɔn k'a fɔ ko kasobo ye yɔrɔ min ye halisa min ye diɲɛ seleke naani jabɔlaba dɔ Donald Sterling ni ale yɛrɛ jouera jala jamu b'a fɔ masa ko les 12 salopards ni ale yɛrɛ ni juguya jɔyɔrɔ ta o ko la Her Games film dilanni hukumu kɔnɔna na min ye Donald Sterling de ye ko ale y'a ka kalifa minɛ a la ka si to san 88 na a denkɛ n'o ye Kiefer Sutherland ye ale de kɔni ye kibaruya in da maaw tulo kan championnat d'Afrique d'athlétisme hukumu kɔnɔna na Mali kɔni ŋanabaw bɛɛ lajɛlen talen don sɛbɛn piripiri maaw ko yen de kɔni sa n'o o championnat ye n'o bɛ ka kɛ Camerounkaw fɛ yen Amara ko maaw kan ka t'u ka qualification ɲini ka taa Jeux olympiques de la n'i ye min sɔrɔ yen i na taa n'o ye Jeux la n'i binna fana i na segin ka na so ko nka ko an ka maa minnu taala n'o ye ko tiɲɛ na k'u bɛ se ka wuli ni bilisi ni yɔrɔ sara ye nka k'a sɔrɔ Bakarijan tɛ yen dɛ seko ni dɔnko ta nasira la yirimani jɛkulu min b'an fɛ yan n'an b'a fɔ ma ko compagnie nama olu ye denmisɛnnin musolaka 11 k'olu tɛgɛ don baara la kalo 3 kɔnɔna na o fana ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ cogo min yirimani ko in na n'o ye marionnettew ye o y'a yira sa ko dɔnsen minnu b'an ka jamana kɔnɔ dɔnkilida cogo ka se ka cakiri yɛrɛ bɔ ni yirimani ninnu ye ko olu kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kalo 3 in kɔnɔna na maa minnu filɛ nin sa n'olu sera ka se ka nin baara in kɛ k'olu kɔni ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dir'u ma Amara u yɛrɛ na se k'u jija u yɛrɛ ye bi su in na segukaw fɛ yen ni ala sɔnna a ma min ye fondation festival sur le Niger la u bɛna na misigi n'o ye dɔnkili tɔgɔla don ye o san 70 ale ni 5nan ko o na kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔgɔla dɔnkili n'o ye conseil international de la musique ye Mamu Dafe segukaw ka Mamu ale ye o vice président ye yaasa ka se ka su in ɲɛnamaya sa su in na Segu Worokiya Kone ale bɛ yen Delphine Mungoro ka taa se Amanar ma ale ni Benifixi olu bɛɛ lajɛlen welelen no Segu festival sur le Niger fondation ale ka kɛnɛ kan Amara ni ala sɔnna a ma min mana bɔ nin kɛnɛ in na an na o da maaw tulo kan an kɔni taatɔ filɛ nin ye dɛ n'i bɛ se ka Kuana sira la i na Kuana ni m'an sɔrɔ yen an b'a fɔ ko k'an bɛn sini sabula bi an tɛna na se ka brève kɛ parce que an bɛ taa Segu nka n'an sera Segu n'an ye waati sɔrɔ n'an sera ka min sɔrɔ an b'o da maaw tulo kan n'an m'o sɔrɔ fête de la musique
maaw n'o ye an ka bɔlɔlɔ sira fɛ su in na ka se ka bila brève ale nɔ na sini nɛgɛ kanɲɛ 10 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan yaasa ka se ka kunnafoniw da aw ma kɛnɛ kan o jamukan na k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i Keyita maa minnu kun sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma. فما أرادوا إتوكلوا فمتي كي قال ما صادوا